Mifa Production Jabarani filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an ka foli b'aw ye. Ni y'aw ka dɔgɔkun kunnafoni ye bamanankan na aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sheikh Bukadari Magasuba a y'aw bisimila. Dɔgɔkun nin kɔnɔ fɛn min ye an ka gouvernement ale ka kuma lase la a bɔra ka kuma lase kɛ n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ye. Kuma lase mun n'o ye an ka gouvernement ale ka communiqué 52 a ye da t'o la. O tɛ dɔwɛrɛ ko Mali jamana ɲɛmaaw u bɛ a yira diɲɛna lamini na k'a fɔ u ye jateminɛ kɛ kunnafoniw na kunnafoni minnu ni u bɔra fɛn min ye jateminɛ minnu kɛra Mali ka armée ale bɔra ka attaque mun kɛ ka ɲɛsin banbagaci kɛwale tigilamɔgɔw ma anw ka dugu la dugu min n'a tɔgɔ ye Mura ye n'o o kɛra fɛn min ye an b'a fɔ mars kalo tile 27 ka taga bila mai kalo tile 12 la san 2022 kɔnɔna na wa ko kunnafoni ninnu yɛrɛ bɔra ka bɛn fɛn min ye mai kalo tile 12 ka bɛn fɛn min ye san 2023 kɔnɔna na dɔwɛrɛw fɛ fɛn min ye diɲɛ ka kelenya tɔnba olu ka so mun sigilen don adamadenya fɛnw na fasali kɔnɔna na an ka gouvernement y'a yira k'a fɔ fɛn min ye kunnafoni minnu bɔra nin kunnafoni ninnu yɛlɛko don dabalibanko don wa fɛn min ye kunnafoni n'a bɛnnenw don walasa ka se ka Mali bali bi Mali kelen don ka sanayɛlɛ min sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ka taga jugu kɛlɛ fan fɛ o sanayɛlɛ olu tɛ dɔwɛrɛ fɛn min an ka surasiw o kelen don ka labɛn min kɛ bi fanga min b'u la bi n'o ye ka se ka maajuguw lasiran o ka se k'u bali o baaraw la ko de y'a to fɛn min ye nin maa ninnu ani u nɔfɛ jamana dɔw minnu bɛ fɛ ka janfa siri Mali la u ye nin kunnafoni ninnu bɔ ko n'i ye a jate minɛ fɛn min ye Mura kɔnɔna na an ka surasiw u n'u ka pankuru u ye kɛlɛ mun kɛ nin don nin kama Mura kɔnɔ a kɛlɛ fanga bonyara wa kɛlɛ kɛra sababu ye fɛn min ye jugu caman ka se k'olu bɔnɛw nun na ka se ka dɔw ɲanama minɛ fɛn min u ka bolimafɛnw ka se k'u tiɲɛ ani nafolo minnu tun bɛ yen nɔ n'u kun nalen don ka se k'u labɛn walasa nin katiba n'o o ye nin jugu ninnu ye u bɛ se ka kɛlɛ caman kɛ cogo min na ka se ka tiɲɛni kɛ ka jasiran don Mali yɔrɔ caman na o mun tiɲɛni min kɛra ko de kɛra sababu ye u ma se ka bɛn ni maajugu ninnu ani u dɛmɛbaga jamana minnu bɛ yen nɔ walasa ka se ka Mali bɔ a tugu la ko sinon ko n'i ye jateminɛw yɛrɛ kɛ k'i b'a ye fɛnɛ k'a fɔ maa minnu fagara maa kelen t'a la mun ye civil ye n'o ye Mura civil ye wa kɔfɛ maa fagara a maa bɛɛ ye terrorisiw olu ka maaw ye n'o ye maajugu minnu kelen don ka kɛlɛ ta k'a ɲɛsin Mali ma olu ka maaw de fagara wa u ka maaw minɛlen fɛnɛ u tilara ko o maa kelenw de ta ka olu di fɛn min ye Sévaré gendarmerie ma u k'u sɛgɛsɛgɛ wa kɔfɛ ko an ka gouvernement yɛrɛ ye laɲini kɛ laɲini min kɔnɔna na u y'a ye k'a fɔ ko ka jateminɛw kɛ kosɛbɛ k'a lajɛ n'i y'a sɔrɔ kɛlɛ nin kɛra cogo min na o bɛɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ civil kelen o ni ma to nin na vraiment an ka gouvernement u y'u ka dusumakasa yira k'a fɔ nin ye janfa de ye nin ye bɛnbɛnbɛn de ye walasa bi Mali kelen don ka se mun sɔrɔ a ka jamana lakanani na ni maaw nana u ma se ka o se mun sɔrɔ o de kɛlɛ talen tɔ ka Mali sɛgɛrɛ nka u dalen don a la Mali a n'a ka armée u bɛ ɲɔgɔn fɛ Mali a n'a ka transition bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ dugawu kɛ anw ka transition a n'an ka armée janfa min bɛnnen n'u ma Ala k'u kisi a tɔɔrɔ ma an ka ministre minnu sigilen don fɛn min ye an ka jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ cɔrɔ bɛnni kow la bɛnni na n'a bɛ f'a ma ko ministre de réconciliation wa ke ale ye tagama k'i kunda an ka région kan n'o ye an ka région Sekina ye Kidal tagara Kidal an b'a fɔ a kun bɛnna kosɛbɛ fɛn min ye Kidal gouverneur fo ka se Sema ale ka ɲɛma ani maa caman n'o ye société civile maaw olu caman b'a bɔra ka a kunbɛnni mun kɔnɔna na an b'a fɔ u ye baro caman sigi baro ninnu dɔw la u y'u sigi ka se ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ mun kɔnɔna na fɛn min ye minisiri a y'a yira k'a fɔ anw ka maa minnu bɛ yen n'u kun ye marifa ta jamana kama bi n'u tilara k'a sɔn k'u sigi ko hali bi u ni gouvernement k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa an ka jamana nin bɛ se ka lafiya n'i y'a jateminɛ ko jamana nin sɛgɛnna kosɛbɛ a tilara fɛnɛ k'a fɔ fɛn min ye Mali gouvernement a kelen don ka baara bɛɛ bila sen kan bi walasa bɛn bɛ se ka sabati cogo min na Maliden bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ ka sɔn ɲɔgɔn ta ma cogo min na o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye Sema a n'a ka jɛkulu
u fɛnɛ jɛra k'a fɔ u nisɔndiyalen don ka sababuya kɛ an ka minisiri a ye danaya mun ta ani a ye bonya mun k'u ye ka wuli ka na u sɛgɛrɛ u ka sigi ka se ka bɛn ko fɔ wa a k'a bila hakili la k'a fɔ olu pɛrɛnnen don k'a kɔnɔ sanga ni wagati n'a bɛ fɛ ka na u ka sigi ka kuma fɛn min ye bɛn tagabolo ani accord d'Alger u bɛ se k'o ko ɲɛnamaya cogo min na kunnafoniw y'a yira fɛnɛ k'a fɔ fɛn min ye nin ɲɔgɔn ye k'a kɛra fɛn min ye bonya ni karama kɔnɔna ani badenya kɔnɔna na fɛn min ye an ka délégation minnu tun bɛ yen u ye sogo ani te caman u sigira ko olu don ɲɔgɔn fɛ. Mali ale ni Togo ka kelenya ani bɛn ani ko to ɲɔgɔn t'a la o ma dogo mɔgɔ si la o de hokumu kɔnɔ fɛn min ye alamisa tɛmɛnen Togo olu ka minisiri mun sigilen don ka kɔfɛ ko ɲɛnabɔli la n'a tɔgɔ ye Robert Disse an ka jamana ɲɛmaa n'o ye anw ka transition ɲɛmaaba ye Colonel Assimi Goïta an b'a fɔ a ye ale bisimila bisimilali min kɔnɔna na a ye jɔnjɔn d'a ma jɔnjɔn b'a yira k'a fɔ maa don maa mun nafa ka bon Mali kɔnɔ maa mun dalakan minɛlen don Mali kɔnɔ hali ni y'a sɔrɔ kɔfɛmɔgɔw don o jɔnjɔn o taara ka d'ale ma ka se k'a fɔ a kelen don ka badenya sira ani teriya sira mun tagama ni Mali ye Mali ka ko caman ɲɛnabɔli la. O alamisa kelenw na hali bi an ka jamana ɲɛmaaw ale ye anw ka kunnafoni di so ɲɛmaaba n'o a bɛ wele ko HAC a ye olu bisimila olu kun nakun kun tɛ dɔwɛrɛ ye depuis u ye baara daminɛ u ni jamana ɲɛmaa kun ma ɲɔgɔn ye jamana ɲɛmaa ye danaya mun da u kan u nana o foli k'a ye wa o tɛmɛnen kɔ fɛnɛ u nana u ka maaw yira la maa minnu n'a kan ka bɛn maa 9 ɲɔgɔnna ma n'i ye a jateminɛ maabaw caman b'a la fɛn min kunnafoni di taga sira kan wa laɲini dɔw b'u bolo fɛn min kunnafoni dicogo ɲuman fo ka se hali réseaux sociaux ko caman bɛ yen nɔ olu bɛ se ka bali réseaux sociaux kan cogo min na maa ninnu kɔnɔna na an ka maaba fɛnɛ tun bɛ yen nɔ n'o ye madame Keita Aramata Dia ale fɛnɛ tun bɛ nin jama la. Hali bi o alamisa kelen tɛmɛnenw na an b'a fɔ fɛn min ye an ka jamana ɲɛmaaw u bɛ fɛn min ye hali bi an ka constitution kura n'u bɛ ka yɛlɛma minnu don an ka tagabolow la o kow ɲɛfɔli kɛcogo ɲumanw na minisiriso ale kɛrɛfɛ maa mun sigilen bɛ ale kɛrɛfɛ ka se ka finitigiw ladɔnniya kow la kosɛbɛ ni a tɔgɔ ye colonel major Adama Berté ale ye ɲɛfɔli kɛ alamisa tɛmɛnen fɛn min ye an ka 34e régiment olu minnu bɛ génie militaire la base kɔnɔna na ani k'an musow fɛn min ye sɛbɛn kan sɛbɛn mun ni ale bɛ kuma an ka constitution kura a dogodogo ɲɛw ka se k'olu ɲɛfɔ ka ɲa o de hukumu kɔnɔna na n'i ye ni ɲɔgɔn ye nin yɛrɛ jate minɛ maa tun bɛ kɛnɛ kan maa mun ni ale yɛrɛ ye génie militaire o ɲɛmaaba ye ni a tɔgɔ ye colonel Daba Kulubali ye an b'a fɔ nin kɛnɛ nin kɛra kɛnɛ wasalenba ye kɛnɛ mun kɔnɔna na ɲɛfɔli caman kɛra maaw ye ka se ka maaw bilasira fɛn caman na o de hukumu kɔnɔna na a kɛra nisɔndiya ye an b'a dɔn fɛn min an ka sɔrɔso ani k'an musow u ye faamuya caman sɔrɔ nin fɛn ninnu na jateminɛw kelen don don n'a nataw kɔnɔ walasa constitution ale bɛ se ka voter cogo min na. O tɛmɛnen kɔ laadalako la fɛn min ye anw ka gwɛlɛmasiri tabagaw n'o ye an ka faamaw ye olu ka kunnafoni di soba min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma ko DIRPA ale ɲɛmaaba a ye a ka laadala kunnafoni di kɛ kunnafonidilaw ma ka bɛɛ lasigi ka se ka ɲɛfɔli k'an ye avril tɛmɛnen na a y'a yira k'a fɔ ko anw ka surasiw u ka wulikajɔ bonyara u ka cɛsiri bonyara wa u ka kɛlɛ tagabolow bonyara k'a ɲɛsin jugulamaw ma hali ni y'a sɔrɔ janfa caman o taara k'an ka finitigilakaw sɛgɛrɛ an b'a fɔ avril tɛmɛnen kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ an ka faamaw u sera ka dankari fɛn min ye terroriste 100 ani maa caman na o tɛmɛnen kɔ fɛn min u ka bolimafɛn minnu bɛ yen nɔ n'o o ye u ka moto dununbaw ye an ka sɔrɔsiw sera ka o 889 ka tɛgɛ da o kan wa ani u bɛ taga zaka ani ka taga bi mɔgɔw kan k'u ka sɛnɛkɛfɛn minnu minɛ u la o tɔn 17 ɲɔgɔn na an ka finitigiw u sera ka dankari juguw la k'olu minɛ k'o lasegin a tigiw ma an b'a fɔ tare nin ye kunnafoni duman ye hali bi an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ Mali faamaw ye wulikajɔw bɛ walasa ka se ka lafiya di jamanaden ma Ala k'a ta fanga d'u ma. Nin wagati n'a bɛ taga Bafulabi olu kɔnɔ gannen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ fɛn min ye wulu fatɔw o de cayalen don wa ko n'i y'a jate minɛ hali u ka dugu dɔw la a yirala k'a fɔ ko wulu fatɔ k'u bɛ ka maa dɔw kin o de la dɔgɔkun tɛmɛnen u ka dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Bataso ni ale yɛrɛ ye Bafulabi o cercle dɔ ye u y'a yira k'a fɔ den fitinin dɔ ale bɔnɛna nin na ka sababuya kɛ wulu fatɔ de y'a kin o de hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ Bafulabi ɲɛmaaw
fo ka su ka maire ma u ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye minnu y'a denfaya ta ka di u ka préfet ma n'o ye cercle préfet yɛrɛ ye u tilalen ɲɔgɔn ye ninnu kɔnɔna na u ye jateminɛw kɛ ka tila ka laada dɔw sigi laada mun kɔnɔna na a ɲininen don wulutigi bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ ka pikiri k'i ka wulu la n'i ma pikiri k'i ka wulu la fɛn min ye n'a ye maa kin ɲangini o labɛnnen don k'a bila o kɔfɛ nin tɛ kunnafoni duman ye fɛn min ye kita cercle la u ka fɛn min ye denmisɛnninw ka ɲɛmaa dɔ ale bɔnɛna nin na u ka dugula dugu min n'a tɔgɔ ye sagabari ale yɛrɛ ye kita cercle dɔ ye kunnafoniw y'a yira k'a fɔ fɛn min ye nin kojugu nin k'a kɛra araba tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 19 wagatiw la u ka komini min o tɔgɔ ye Gadugu 1 hali bi o kunnafoni kelenw y'a yira k'a fɔ ko an balimakɛ nin ko u ye mugu de ci a la maajugu ninnu ye mugu ci a la maajugu minnu sugu ma dɔn wa u kelen kɔ ka mugu ci an balimakɛ la u bolila ka taga wa fɛn min ye kun min y'a to u ye nin waleya kɛ hali bi ɲɛ ma se k'a sɔrɔ o kow la an bɛ dugawu de kɛ basigi hali bi ala k'a nati an ka jamana kɔnɔ an b'a fɔ fɛn min ye juma tɛmɛnen anw ka protection civile olu ka direction b'a la u ye u ka kalandenw nabɔ kalanden minnu tun bɛ labɛn na u fan fɛ fo ka se n'a bɛ f'o ma ko u ka promotion o maa 2 olu bɔra n'i ye a jate minɛ nin donba nin yɛrɛ kɛnɛ kan fɛn min ye an ka ministre mun sigilen don lakana ani protection civile ale ko ɲɛnabɔli la n'a tɔgɔ ye général de brigade Dawuda Ali Mohamedine ale tun bɛ kɛnɛ kan wa o kɛnɛ kelen kan fɛnɛ an ka chef d'état-major général des armées n'ale tɔgɔ ye général de division Umar Jara ale fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan ani an ka sɔrɔsiw ka baaraw ɲɛmaa an'u ka lafasabaw caman olu fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan ni kɛnɛ kɛra kɛnɛ wasalen ni maa ninnu u kan ka baara minnu kɛ fɛn min protection civile kɔnɔna na o ɲɛfɔr'u ɲɛna wa an dalen don a la ninnu bɛna kɛ maa jɔlen donna nata kɔnɔ minnu bɛna jamana a sécurité ani a tasumako n'a fɛnw a n'a lakana k'o ta k'a da o kɔ la walasa ka an ka bi kunnafoni bamanankan kun cɛ an bɛ don farikolo ɲɛnajɛ la n'an tagara farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan an b'a fɔ dɔgɔkun nin kɔnɔna na anw ka simindenw n'o ye an ka san 16 ni san 17 olu ni kɔngo tun bɛ ɲɔgɔn na fɛn min ye quart de finale dolantanw na dolantan nin a nafa kun ka bon ka sababuya kɛ fɛn min ye anw tun bɛ ka se ka tɛmɛ ka taga demi-finale la ani ka se ka an ka billet sɔrɔ ka taga fɛn min ye coupe du monde fɛnɛ kɛnɛ kan donc donata nafama 2 kun don an b'a fɔ donata a jara ba maliba la fɛn min ye mali ale ye sebaya sɔrɔ kɔngo kan saba ani kanangolo fɛn min ye Ange Martial Tia sanga 7 na ale ye mali ka celu fɔlɔ don celu 2nan o donna Mahamadu Dunbiya fɛ sanga 31 na fɛn min ye mali ka celu 3nan ale donna Mahamudu Bari fɛ sanga 56nan o donna fɛn min ngɔyin na n'a bɛ f'a ma ko penalty wa ni dolantan n'i y'a jate minɛ yɛrɛ fɛn min ye mali ka kalaman 19 n'ale tɔgɔ ye Mahamudu Bari ale de tara ka kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmanda ye wa o de hukumu kɔnɔ ni sebaya nin fɛnɛ kɛra fɛn ye sebaya mun bɛna to ba maliba faso maliba an ye an ka tige sɔrɔ ka se ka qualifier ka taga fɛn min ye diɲɛ kurukara simindenw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ dolantan min na ba maliba an bɛna ye o kɛnɛ kan ni ala sɔnna ma o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye quart de finale tɔw i b'a ye Sénégal ale ye Afrique du Sud lajɔ ka 5 ani kanagolon ko la o kɔfɛ Maroc fɛnɛ Algérie lajɔ ka jifilen fanga d'o ma 7 ani 0 ba maliba faso maliba ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ Congo ka 7 ani 0 an balima Burkina be olu fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ fɛn min Nigeria ka 1 ani kanagolo an bɛ ka ni enregistrement kɛ wagati min na demi-finale kan ka kɛ o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye Sénégal ale be Burkina bisimila nɛgɛ kanɲɛ 16 ba maliba faso maliba an ni Maroc be ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 19 an bɛ dugawu kɛ anw ka simindenw ye ala k'u jɔyɔrɔ ni tintin bɛɛ ni kunnafoni ni n'o ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ale de bɛna kɛ k'an ka bi bamanankan jɛmukan kuncɛ an bɛ foli di aw bɛɛ ma ala ka wagati wɛrɛ yira aw na fɛn min an balimamuso Salimata Kamara aw ni ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a fɔ aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ n'ala sɔnna ma